Nache. A kan sa. Kan. Bois gamse flop. Le de. Bois gamse. Akira tukuni. Ko basiti la. Awo. Sisan, e ki sigi ni kono, e ki sigi sey kono. Il pousse à casque. Bois gamse de on est ka shiga an wolo ka kile kan wolo. Ne ma wolo de. Ya wolo wallahi. Akira fama, ne ko. Akira mun de dona eni teruche. Bois gamse. Foi mata minene nunu che. E raba kalama ko ne nunu ne kuma ɲɔgɔn kan. Akuni. An min ke fe a be san 5 san 6 bɔ. O cɛ. An be kɛlɛ an be kila ka bɛn a la. Nunu de ka ala minɛ bi dɛ. Ka baga ne ma dɔrɔn kun ka ne gbɛn ka bɔ kɔ. E mun ne kelen kula sa nu ne ma diɲɛ foyi k'u la ne ni yɛrɛ de tun bɛ ka ne yɔrɔ ɲini ala y'a kɛ an nana bɛn ni paratutu ye an ye kuma ɲɛfɔ an ye paratutu ko k'an saba ka na donc ne ko n bɛ taa n labɛn komi ne bɛ si la kɛnɛ ma logologonin dɔ kɔnɔ ye ne ko n bɛ taa n ka fini don yanni ne kana ne nana sɔrɔ o 2 sigilen bɛ dɛ ayi ne sera yɔrɔ min na dɛ sunguruba surunin yɛrɛ bɔ an kɔ paratutu fana ko ne tɛ tugu olu kɔ. O m'o kɛ cogo ɲa paratutu e min ye cɛ ye e ye gulɔmina ye. Ne tɛ gulɔmina ye. I ye gulɔmina den. Ne tɛ gulɔmina ye. E gulɔmina den. Danga den ne gulɔmina ye. I wolola gulɔ la i mɔna gulɔ la wa bɛ sa gulɔ la. Wallahi bila ne tɛ sa gulɔ la. E ne bɛɛ danga den kelen Bois gamse. A ka ɲi. E ne fa bɛɛ tun tɛ gulɔmina den wolo dɛ. An y'o kɛ. Ne bɔra gulɔ la ne fa ma se ka bila o. Ne fa t'a bila o. O b'a bila cogo di? Ne fa bɛ sa ka to gulɔ kan. Wa e yɛrɛ Bois gamse e bɛ sa k'i to nin danga diya la kan. Ne fa bɛ sa ka to gulɔ min na. Ayi e ko ko Bois gamse ne fa de tun bɛ gulɔ min. Ne fa tun bɛ gulɔ min. Non. Gulɔmina den wololen. Wala ne tigɛrɛ la. Den na. Ni ye den yan ka sunguruba ko kuma na i b'a fɔ ko e tile kelen ma. Silamɛ de don. Silamɛ de don. Kafiri. Tun bɛ si ma kɛ. Bois gamse ye kafiri de. A ka ɲi. Tu kulo bɛ e ni jɔn ka sunguruba ye kana ne tɔgɔ dun ka kuma dɛ. Kuma tɛ ne tɛ ne fa kuma e fɛ dɛ. A ka ɲi. Lafiya so. Ne tɛna dɔwɛrɛ fɔ. An ye ɲɔgɔn ye ka ban. A ɲɛna. Bon min kɛra sisan a banna ka ban. Sisan ne bɛ so ɲini ka d'e ma hali ne yɛrɛ b'a sara. Bois gamse i b'o kɛ ye. Bois gamse a conjugué. A tɛ kɛ ten dɛ. I b'a fɔ de n bɛ so ɲini ka d'aw ma hali n'an m'a sara. Nafi kɔni kelen tɛna don so kɔnɔ k'an to tout sauf ça. Tout sauf ça. Bois gamse n'a b'i kɔnɔ ko wari min b'i poche kɔnɔ k'i kelen de t'a don. Wallahi bilahi Bois gamse de ye ɲɛngo den. Bois gamse de ye ɲɛngo den. I fa de ye ɲɛngo den. Awɔ e ni ne fa bɛɛ ye ɲɛngo den kelen. Bois gamse i bolo k'a bɛ kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten koyi. O muso diya tɛ kolokolo yan. Wari a b'i kun mɛn i sago t'a la dɛ an bɛɛ jɛ de don. O tuma e ka nafolo ɲini don wa? Ne ka nafolo ɲini tɛ mais ne ka nafolo dunta don. Si b'e la bilen tɔ tɛ mɔgɔ min na yɛrɛ. I tɛ min kalama dɛ. I tɛ min kalama dɛ. Walahi Amérique tɛ min na a kɔni bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ nka min ka di n b'o kɛ Nafi ye. Wallahi bilahi a ka ɲi. Ne n'o kɛ kelen ye dɛ. N ko e ni Nafi bɛ ɲɔgɔn fɛ. E ni Nafi bɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɔra bɛɛ kalama koyi. An bɔra bɛɛ kalama. E ma jarabi mɔgɔ la. Madame y'i sigi yan. Madame y'i sigi yan sa. Madame y'i sigi yan. I sigi yan madame. I ka bon ni n ka jan ni ye wa wari min bɛ yen. I da tɛ nɔ la sa i da tɛ nɔ la. Nafi yigi madame kunna dɛ. Sinon hakili tɛ bɔ mun na sisan nɔ o bɛ bɔ a la. Bois gamse ne t'e lamɛn. Ni ko bi bɛlɛden ti sa. A bɛrɛ la cɛ n'i y'a osé Bois gamse l'exemple ni min tu k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔ den tatɔ filɛ nin. A ka ɲi sa. E ko ne bɛ siri ɲɛ bilen yan. O bɛ fɔlɔ de. Ne tɛ siri ɲɛ bilen dɛ. Walahi ni ma sabali ni ma polisi wulila u k'i minɛ i ka bɔ so. E bɛ polisi bila ne la. Ne b'i to i fa de. Ne bɛ minɛ Bois gamse. Ne b'i to i fa de. Bois gamse bɛ ne minɛ. Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million de lama fanunga kanu ode beninka Sabali kana kɛlɛkɛ. E bɛ dumuni kunna. Bɛɛ tiɲɛ kana kɛlɛkɛ i sigi. Bois gamse bɛ ne minɛ. Bois gamse ninnu to yen sa. Bois gamse bɛ ne minɛ. E bɛ ne minɛ Bois gamse i sigi sa i ka ninnu to yen sa i sigi bani. Olu hakili ko olu ta siya de bɛ kɔ dangadenya tɛ so. Ka nafolo ɲini gɛlɛya la ka a sɔrɔ gɛlɛya la e bɛ miiri ne ni fa ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni fa k'a lajɛ k'a ka gulɔ bila ka fɛn bɛɛ k'a la ka ne wolo. Bon i fana tɛ mɔgɔ ka kulonkɛ de dɔn wa yafo ma sa yafo ma. Ka yafo i ma cogo di. Yafo ma sa. Bois gamse kana sɔn dɛ kana to ka don i ka so kɔnɔ. Yafo ma. Ka yafo i ma. N se minɛ. Bois gamse. I se minɛ. Bois gamse ne ne kɛ taga yɔrɔ tɛ ne la tuguni koyi. Bois gamse yafo ma sa nka ni taa dusu fɛ. Bois gamse mi teli. Nin kelen ni juru don a la. Nin cɛ nin filɛ quoi nin tɛ miiri de. Ni fa ni ne diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ale k'i ta Maram ne fɛ sa a da ka di Maram na n'ale ye o. O tɛ baasi ye. Nin an ka nin ban san. N b'i to i fa de kama koyi. Awɔ. I fa. Sinon n'i y'i ta ne yɛrɛ fɛ i tɛ foyi kɛ ne ye walayi. Min na
bitɛ ni kalo sara n bɛna soden kelen d'aw ma aw mɔgɔ 3 bɛ so kɔnɔ tabarikala nka ni min bɔra ka taa Nafi bɛ so de so kuntigiya bɛ di Nafi ma a banna Kamisa ka so kuntigiya di muso ma ka cɛ to awɔ o de don dɛ n b'aw filɛ de awɔ a ka ɲi so si ka gɛlɛn ni si yɔrɔ ko ye awɔ e ka so di o ɲɛmɔgɔ n'o ɲɛmɔgɔ tɛ yan an yɛrɛ b'o ɲɛnabɔ awɔ ɲɛnabɔ sisan wa fɔlɔ la an tun bɛ si dilan kelen kan ni so dilan i tɛ si an ka dilan kan dɛ n'i b'i da dugu ma i da dugu ma n'i t'i da dugu ma dɔrɔn i b'a to yen o ka nɔgɔn bɛɛ bɛ na ni matelas place kelen kelen ye e bɛ da i ta kan an ka sunguruba surumani bɛ da ta kan maramu bara tutu e yɛrɛ bɛ da i ta kan i y'a faamu wa an mɔgɔ 3 tɛ si matelas kelen kan tuguni o yɛrɛ ye farati ye o muso 2 ko duuru cɛ kelen walayi o bɛ laban mun na mɔgɔ tɔɔrɔ a da man ka go han mɔgɔ nege bɔlenba i bɛ gulɔ min i tɛ muso sɔrɔ ne y'a faamu nin ko in tɛ baasi ye mun n'aw ka ko kolokololen ye o cɛbakɔrɔ kelen bɛ d'aw mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ Maram ta la min Maram ta la min a ne taa Maram nɔfɛ an b'an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan n'Ala ma basi kɛ alamisa don i sago Ala sago an bɛ na i y'a faamuya k'an kɛ wagati wɛrɛ wa Kamisa i hakili t'o la dɛ alamisa wɛrɛ e ka taa sa alamisa wɛrɛ dɛ wa Kamisa n ko alamisa wɛrɛ an bɛ na n'i y'a faamu sa fɛn min k'a ye gulɔ bila a ma gulɔ bila i m'a ye a bɛ ka taa ka se na dɔrɔn i ka ɲi ta sa wa Kamisa jeudi de ko don dɛ alamisa jeudi de ko don dɛ filɛ i tɛ taga ka bɔ yan ko kuntigiya bɛ ne bolo ne tɛ molibɛla la tuguni dɛ ayiwa a ka ɲi sa min y'a so d'i ma ka tila ka jagokun d'i ma Buwa Kamisa o bɛ diya ne ye sungurubaya ye fɛn min ye i b'a bila Buwa Kamisa ne ma nimisa n ka ɲɛnamaya la ko la ka sungurubaya bɔ ni nimisa tɛ 2 ye bi ne Nafi ye 1 kɛ dɛ ne yɛrɛ mana miiri ne ni Maram ne tun bɛ da ani Faratutu an bɛɛ ne ni Maram ne tun bɛ sungurubaya la e yɛrɛ b'a kalama Faratutu tun bɛ cɛ ɲini wa ni cɛ ko 4,000 Faratutu bɛ 2,000 ta ka 2,000 d'anw ma mais olu 2 jɛna ka ne gɛn ka ne to n kelen na bi kɔrɔmari Buwa Kamisa ni nimisa tɛ 2 ye bi ne kɔni bɛ 1 na dɛ ne kɔni jigi ye Ala n'a kira ye k'an jigi da i kan n bɛna min f'i ye foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ ka kojugu kɛ ka tila ka nimisa ka segin kɔ foyi man di k'o bɔ Ala yɛrɛ bɛ yafa i ma nka n y'a f'i ɲɛna cogo min na n bɛna jago kɛnɛ t'u ka bɔ a kalama dɛ wa yɔrɔ a filɛ ni hɛrɛ cayara golo la dɔrɔn ni nisɔndiya a da bɛ kuma bɛɛ la k'a fɔ n bɛna wari d'i ma i bɛ jago kɛ i mansaw yɔrɔ ka jan yan na wa yɔrɔ ka jan dɔɔnin o fɔ Côte d'Ivoire de a fɔ Abidjan e kumana e fana bɔra fɔ Abidjan ka na kɛ sungurubaya ye ne na nafolo ɲini de la ne ye n ta diɲɛdiya de fɛ f'a k'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ ma muso yɛrɛ man ka balo a yɛrɛ bakun na quoi a man ɲi dɛ kojuguba Buwa Kamisa komi e yɛrɛ ko k'a fɔ k'e bɛna so di yan ka jagokun di ne ma walahi Buwa Kamisa ne bɛ n kale o la ne ye so di ne ma ka jagokun di ne ma ne bɛ pantalon don dabila ne bɛ n seli ka n su masa Aramani ye Ala k'o kɛ walahi nin ye ne bɔnnen ye manamana ko la pewu a ɲana i bɛ se ka taa sa e bɛ yan ne n bɛ yan nɔ komi n bɛ ka ko dɔw kɛ fɔlɔ n'i y'olu ɲɛfɔ an ɲɛna sisan aw da tɛ sigi ne tɛ foyi fɔ mɔgɔ ye sa Buwa Kamisa walahi ne tɛ foyi fɔ n'i y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a tɛ diya n ye dɛ walahi ne t'a fɔ i kɔni b'a dɔn maa tɛna sigi tan nɔ k'a ɲɛsin dagabana so in ma tan nin ye ka so de ye Buwa Kamisa i n'a sɔrɔ dangaden ninnu ka bɔ a kalama dɛ Buwa Kamisa so dun ka bɔ wa n bɛna nin dilan ka nin ban k'a jɔ k'a bila location na n yɛrɛ tɛ don a kɔnɔ mɔnɛ bɔ i yɛrɛ la an ka yɔrɔ kuntan nin don nin i bɛ nin so ka fisa n'o so ye fo ka ɲa kɛ Buwa Kamisa o don jɛla ne ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ n'i da kɛnɛ ka bɔ bere k'i wulu kunci walahi Buwa Kamisa kana don ɲɔ la hali n'a ja su in na i bɛ se ka na i bɛna n dalen sɔrɔ cɛncɛn kan yan passe foyi tɛ ne bolo walahi ne yɛrɛ kɔni bɛ yala depuis dugu jɛra ma dumuni kɛ wa gɛlɛyara koyi o tɛ basi n kɔnɔ n bɛ don n ka so kɔnɔ n ka saki bɛ yen n bɛ n ka wari dɔ ta i y'a faamu k'i kɔnɔ aw bɛ ka taa k'i taa n sigi gan kɔnɔ n bɛ don so kɔnɔ sisan n bɛna wari dɔ ta ka di ma sisan komi i yɛrɛ ko i ma dumuni kɛ sisan dalasi 600 filɛ nin ye i bɛ nin don dumuni na nin ye miliyɔn ye ne bolo bɛ ayi nin tɛ miliyɔn ye ko tɔ bɛ kɔfɛ koyi ne de m'a fɔ n bɛ jagokun d'i ma walahi i y'a fɔ n bɛ so d'i ma hali tɔw ka matelas e tɛna matelas san ne bɛ matelas san k'a d'i ma ka fini hali n'a ye n diya i ni fini kɔrɔ tɛ don yan i bɛ ne ta kɛ burumisi ni disaw ye n bɛn'o dɔrɔn de don burumisi ni disa nin n bɛ bɔ yan sisan n bɛ taa nin bɛɛ jeni n b'a di dɔ ma ayi kana to ka nin jeni kuma dɔ bɛ k'a la so kɔnɔ i bɛ to k'a don ka i munumunu n'a ye so kɔnɔ i bɛ i munumunu n'a ye so kɔnɔ o ka ɲi
Okaya. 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 Ne ko mi ne bo de ke. Oh, ibtigi munu na sokolo kay. Ka me sisa meta ke me flando domina. Ke me nani mo ka ale retouré. Me na meta ka ni soro ya. Awo. Ni bina kana to ibi jatimine ke kana to ma chamangiye. Awo ibina do. Danga denu kana to ka do kibian. Alle nunu nyata ke nani etuni. Kambe ha. Kambe. Ameka kofe. Bwa gamse. No te baro nga pantaloni ni. Ai ni ngoni. Finin kai. Me na tubisa. Me na nbo. Ai awo iba kina to ka do bolon fe. No te baro anya na. Awo akunyana. Awo akanti akanti. Awo kambe. Awo. Wallahi denin ko be ni akominye bite ngani ya fodoro danga denu me buri ku yinga saki nati ale ka ko ay kuma ndala njay kuma dum fo sa ko kale kabina sunguru baya dabla o ko may koy na ana makenne na sunguru baya dabla we ani ne ra dema ala kama ala funa ba do koy nga ko ngani yere nga nusiga bo kalama de awo. Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million de lame panunga kanu ode beninka Antle Malikle Torwa ne yane bo gamse ngaduya bo gamse ouais erejini non torwa etene don ne be sigida ne le anno jeni ne ko fe bon interge de ko fona itirge jumɛn i précise ça ko ma ke de aka députeur ba donc comme ale de ba on fana servi donc députeur o mun ko kan an bebe fen ge quoi o mun fe kemban mana kan dabla de o itirge jumɛn ne ba fi ko foye interge petini ni mécanicien petini ni ko comme ale de ga kuma fona donc ko le talge de bolo sinon ni ba ne bolo kamuta ha fen dun warba la ngaro la ne ay ne be wuneta e ko foneta torwa zogo de ko sa so o fura jumɛn tugunu e cɛ akile na mɔgɔ sigilen da do kuma la sa torwa ni du iba wara be fen na ngaro la ko wa kala ma ko be qualité am qualité ñanama ta wa keme ani wa bi woro di wa ñanama yere mais ni ka qualité ma am se ka wa bi segi be tu vois ay ne to kalama mais comme i ko kita kalama problème ta la donc me ta ñeni fon wara fe ta fon wara fe ne ka roche ok sigi ñwa de ka manen na ko mena ñefi aw nya fon nu buga mana kana sigida la ka fo ko beta nana boya de benka kana nan da do kuma la aita ok ya fam da wara magati ni mi wara kana ni wana mana kan fo ya fam kana sigida da do kuma la ti ne tara ne ka zo ko fashion mi o te zogo de winya ma deni ere kala ti presi ko ta fo ko ale ni wana mana mo chine mata ai presi bina so me se fla ko wallahi ni la pena mi go teni ngakira to mo asika go kuin kala nga fle ka ta ma wore ka no do ni ma ye bi ma wore yin dola iri no ka yana gwa ikana ye fwe jangache presi c'est be dara la billahi jangache wallahi billahi yaro kiti fin ni tedi kiti a fenga mo gwa kana mo bla fukela kwa tega gordon yi ta dara bari wulna he nimbache kana ne ka lexi korofade non kana fone male ko gordon ya menwa munanta fo gordon non ne ka lexi de dum ay mun darage bin me ngache mo bi reti do bitaka mo ngatunje jonde ne don non ni tram fani mbabbe fo na ka dese tu te lexi maname non ngache ita so leze ka sansu yele na interge suno ni fo na fana ka dese tu ngache lexi ka sansu mana ale be trembler ngache abe trembler bila choro be ngajia jona bila bo afene te dalo entela ko kabru do gardien fini mbila ne fa non quand un homme toujours droit clair e ka fini ne bani ko arpor don tar nyamandala ba ka tugudi nya fay fere la ka fay plan ka fay tugudu ma ta fa ati do ati boro do ma diliki ya ni ngache ibe chemino ha lexi nya pri me meta kangar dai ni bita ko bita ye nani nyona wore black na fe me min ka lambado wona mba siele mo kunda ka halaki ka boy bloguta la de originalu ha direcalité a beba bulu wallahi mais ita so ita chugo nya fina ibi yere ke clair intara nya funya contre pousser nunu ibana fem nuna mangwa mais c'est ça nya fam et ni tonema nere be sama yama mais ni ba nyona wereke ibla clair la wa mais ma bonga taka mais ne ngi attaquer nongi atamina taro mai memo ma wuli ka fana ati don che lezi ka sansu de don sanga che ta che ube mata mo fe ai
o to ne ma e ka taa mɛ tila n ka ci la sɔrɔ n b'a sɔrɔ yan nɔ ok pas de souci voilà sinon n terikɛ a ɲɛnama don kana bila dɛ a ɲɛnama b'a bolo min mana manqué ne bolo han a bɛ ni sanpɛrɛ ale de b'a di ne ma ok bon il a taa lajɛ ok ɲaamɛ e fa moi ouais d'accord an b'a kɛ ten quoi ne cɛ depuis n bɛ yan depuis 14 heures n bɛ yan midi selen filɛ ne ka so marché tɛ yan a bɛ kɛ cogo di Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million et lame Fanunga kanu ode beninka cɛ no l'exi kana dun sa kana dun ka cɛ non cɛ mais e min kɛ nin e dara kɛ o mun dara mais ne cɛ bila ka ne fɛ yan han e bɛ cɛ la maloya tan cogo la tan han i b'a kalama ko nin yan nin wari batigi de nin fana ne ka négesi de nin han wari min bɛ nin kun nin b'a ta k'a kɛ paquet de wa han nin bɛ 1 kilo 500 000 et quelques nin bɛ don kilo la mais ala kɛra e yɛrɛ e bɛ sɔn ka i diya ye wa non l'exi ni ma yɛlɛ suba kɔ e de bɛ na ka na i n'a bɛ na ɲɔgɔn fɛ ka an présenté ɲɔgɔn na ka ɲa mais cɛ ne ta kalama ka bɛ kɛ ko in a janfa ka bon koyi a janfa ka bon fo ka dan fɛn min ye dɔrɔn ko a janfa ka bon e yɛrɛ b'a kalama ouais o cɛ effectivement mais non l'exi a ka ɲi sa an bɛna kɛ cogo min na i b'a fɔ a ye e ma ko wari ba de bɛ ne kun bilayi ni yan ne de bɛ e bɛ ne livrer cogo ne fana bɛ nin livrer ten a ba ta paquet mun y'a miiri polisi tuuti t'a la n y'a kɛ polisi de ye mais fini ne fana f'a ɲɛna fini min fana b'a la tan i ko aéroport ɲamatɔmɔna i b'i meleke tan tɔ an baw bɛɛ kunna i b'a fɔ a ye i n'a bɛ da ɲɔgɔn na ka na i ne bɛnna ko la